foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ ko ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma nin waati na nin ye an donnen ko kura tuguni an ka don kibaru la bi ye tarata ye septembre kalo tile 27 san 2022 an ka don kibaru kɔnɔna la bi an bɛna kuma min ye parti ɲɛma min bɛ yen nɔ fo ka taa se parti yɛlɛma ma ayiwa parti ɲɛma fila olu kɔni ye u da don kuma la min bɛ tali kɛ mali premier ministre kɔni ye lase min kɛ diɲɛ keleyatɔnba ale ka kɛnɛ kan ka bɛn n'u ka ɲɔgɔn ye 77nan kɔni hukumu kɔnɔna ye an bɛna an da mɔgɔw la ka fara kan an ka baarakɛlaw ni o ye kunnafonidila ye anw yɛrɛ fɛ yan nɔ olu kɔni ye taama kɛ ka bɛn ni min bɛ tali kɛ n'o ye yɛrɛmahɔrɔnya min ni mali y'a ta n'a bɛ 62nan na hukumu kɔnɔna na an ka baarakɛlaw olu ye bɔli kɛ bɔli min kɔnɔna la wa u taara ka taa kunnafoni minnu ta baaraba minnu kɛra commune yɛrɛ kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ commune 1 na an bɛna an da don olu fana la an ka walawalali kɔnɔ. ina komi an y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn walawalali kɔnɔna la min ye parti yɛlɛma fɔlɔ Musa Mara ale kɔni ye a yira k'a fɔ kuma min kɛra diɲɛ keleyatɔnba kɛnɛ kan n'o o bɛ tali kɛ mali finitigilakaw n'olu bɛ fanga la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'ale bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala ka se ka o nɔra bila ale kɔni taara kuma fɔ min ye diɲɛ keleyatɔnba kɛnɛ kan kuma min kɔni fɔra Mara y'a yira k'a fɔ kuma minnu b'a kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka se ka fanga ka a di fanga ɲininaw ma donna nataw la o kɔni olu ye ale la nisɔndiya kojugu wa ani kuma wɛrɛ minnu fɔra n'o bɛ tali kɛ lakana sabatili ani basigi jamana kɔnɔna la o kuma ninnu a y'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya ko ye nka kamanagan yɔrɔ kɛra jumɛn ye min bɛ tali kɛ kuma dɔw fɔra ni o bɛ tengurumali bɔ ka se ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn jamanaw fo ka taa se mali ni jamana minnu tun bɛ taamala ɲɔgɔn fɛ waati tɛmɛnlenw na ayiwa a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni jamana ma ko an bɛ waati min na an tɛ o kunba la a b'a kun bɔ an ka jamana olu bɛ fanga min di jaabili yɛrɛ kɔni ma u ka se ka o yɛlɛma k'o kɛ baara ye baara min ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka a tɔnɔbɔ ayiwa a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a ɲini k'a fɔ fɛnɛ min bɛ tali kɛ farafinna keleyatɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies o ɲɛma ni Senegali jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ni ale tɔgɔ ko Macky Sall ayiwa o ye lase min kɛ lase min bɛ tali kɛ min ye ka se ka an bɛ waati min na ka jɔyɔrɔba di farafinna yɛrɛ ma diɲɛ keleyatɔnba ale yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ min ma ko siège permanent ayiwa mali yɛrɛ kɔni ye kuma lase min kɛ an ka premier ministre yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ ko mali ka kuma ninnu a ma tɛmɛ olu kɔni sira fɛ i b'a ye a y'a yira k'a fɔ olu de dun ye belebeleba ye kumabaw ye minnu ni olu nafa bɛ se mali ma fo ka taa se farafinna jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma nin kɛra Musa Mara kɔni ka jateminɛ Musa Mara kelen ka jateminɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ ani cɛba min fɛnɛ bɛ jɛkulu kelen na ɲɔgɔn fɛ n'o o ye Hassan Siribe ni ale fɛnɛ ye yɛlɛma ɲɛma dɔ ye ayiwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ mali ye ale faso ye ale ka jamana don a mana kɛ ɲɛ o ɲɛma ayiwa ɲɛmaw kɔni mana hakilina minnu ta olu mana fɛɛrɛ minnu tigɛ olu b'a dɔn k'a fɔ nin de ka ɲi jamana ma nin waati in na ayiwa a mana kɛ cogo o cogo la jamana ka laɲini kɔni i bɛ tugu olu yɛrɛ kɔni kɔ ayiwa jamana ka fɛɛrɛ jamana hakilina i bɛ tugu olu kɔ ayiwa o kɔni hukumu de kɔnɔna la tuguni sisan ale kɔni ye hakilinaw ta min bɛ tali kɛ jamana kɔni ye lase min kɛ lase min n'o olu bɛ bilali kɛ hukumu min kɔnɔna la n'o bɛ an ka jamana tɛ jɛ ni minnu ye wale minnu bɛ ka k'an fɛ bi ni jamana tɛ jɔ n'o ye ani jamana hakilina olu minnu fɔra kɛnɛ kan ayiwa olu kɔni bɛ hakilina ale kɔni bɛ hakilina ninnu ka se ka u kɔkɔrɔma don cogoya min na ka bɔ yen yɔrɔ la an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka sigida n'o ye sigida fɔlɔ ye Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen n'o ye cɛmancɛ kalanso ye n'a bɛ fɔ o ma ko lycée Filidabo Sissoco yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye baɲumankɛ tɔn olu yɛrɛ kɔni wulila ka dɛmɛ don kalanso in ma i b'a ye dɛmɛ ninnu kɔnɔna la fɛn min ye sɔrɔ ta sira ye o bɛ taa fɔ $3 kunkanfɛn na nka a donna fɛn caman jumɛn kɔni dir'u ma ni o ye tɔnɔmafɛnw ye o dɔ ye ordinateur ye i b'a ye bi an bɛ waati min na ayiwa diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw a bɛ sɔrɔ olu de fɛ o kama a laɲini u y'a laɲini min ye ka se ka sirakɔrɔw k'olu yira ayiwa kalanso ani kalandenw na o kama u taara ka taa min ye ordinateur ye ka se ka o di kalanso ninnu na cogoya min na o tɛmɛlen kɔfɛ dolanci yɛrɛ kɔni sira fɛ ballon fo ka taa se mayo kɔni ma o dira kalanso kofɔlen na fo ka bɔ yen min ye sɛbɛnnikɛ kayew ye k'olu di ale ni livre an y'a fɔ o bɛɛ bɛ bila min ye dɔnniya minɛ yɛrɛ kɔni
in sera kɔnɔna la nka kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ dugutigi yɛrɛ kɔni ka lasigiden ale tun bɛ kɛnɛ kan ka b'o la min ye mɛri yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan an ka mɛri ka kuma an k'o lamɛn ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye madame Kulibali Korotoum Traoré. Moi je suis madame Kulibali Korotoum Traoré, élue communale. Je suis la présidente de la commission JAR partenariat de la commune 1. Au nom du maire de la commune 1 empêché, je vous souhaite la bienvenue. Cette activité, vraiment, ça vient à point nommé. Si on aide l'éducation au niveau du Mali, c'est vraiment une occasion pour nous. Si on aide l'éducation au niveau du Mali, c'est une occasion pour nous vraiment d'accompagner et de soutenir cette initiative. Le sport, c'est le socle de développement. Et il y a beaucoup de livres, les ordinateurs. Ça favorise vraiment l'éducation au niveau de notre pays. Je vous souhaite la bienvenue et vous réitère l'engagement et l'accompagnement de la mairie de la commune 1 pour le reste des activités. Merci. Merika kuma tɛmɛlen halisa an bɛ taa ni babu ye kɛnɛ in kan maa min yɛrɛ hakilina bɔra maa min na ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kumara ni ale tɔgɔ ye Asalasan Bo Jakite ale bɛ kuma min kɛ bamanankan na an k'o fɛnɛ lamɛn. Fo ni bonya ma mɔgɔ min fa foyi t'a fa. Walayi. Dumanzana ye an woloyɔrɔ n'a mɔyɔrɔ ye. Mɔgɔninfin i sababu de n'o ye bangebaaw ye an b'an bangebaaw fo minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani minnu tɛ yan ka dugutigilakaw fo ka quartier mɔgɔbaw fo ani commune mɔgɔbaw ka maires fo an bɛ kɛnɛ min kan bi kalan kɛnɛ don sifinw ka taaɲɛ kɛnɛ don o hukumu kɔnɔna na ni jama y'a fɔ n ka kuma n bɛ kuma an ka taa worongo ta yɔrɔ la fɔlɔ de jara n b'a dɔn ka fɔ an farala ɲɔgɔn kan ka jɛ fɛn o fɛn ma commune in kɔnɔ a kɛra hɛrɛ de o de la n'an ye wele bila mɔgɔw ma su ani tile o bɛ na an sera mɔgɔ mɔgɔ ma nin activité in na siga t'a la parce que u b'a dɔn an ka baara don mais n'aw ko ne a bɛ komi kunun an tun bɛ événement min na dɔ y'i kanto kɛnɛ kan ye ko n'i ye Alassane Bo Jakite fɔ n'i ma Jakarija Jakite fɔ k'a ma dafa mɔgɔninfin y'i sababu de an bɛ kɛnɛ min kan bi ka kɛnɛ in fana jala tigɛ Ala barika Jakarija Jakite barika ale de ye an ka sifin ministère so o conseil technique ye su ani tile foroba baarakɛla don a ti sɛgɛn a se ye fɛn fɛn ye a b'a kɛ n'a ye fɛn fɛn kun sɔrɔ hɛrɛ la a bɛ n wele a b'a fɔ Chris wuli k'i jɔ a bɛ se ka na commune kɔnɔ cogo min an ka dabali tigɛ a ka na nin fɛn bɛna waati mun Jakarija y'a hakilina sɔrɔ a y'a bonya dan kɔrɔ an ye Ala deli Ala donna la a sɔrɔla a fɔra k'an ka di école publique dɔ ma mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de ye donc an ko tɛ se ka taa école publique gɛrɛ la a bɛna lycée Fili Dabo Sissoco la parce que o ye anw ka commune garisɛgɛ de donc o hukumu kɔnɔna na an nana se provisoirement k'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ye dɛmɛ sɔrɔ n'a kun ka d'an ye an b'a munumunu ka taa fan wɛrɛ fɛ nka mɔgɔninfin i bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲuman na sigida la o de bɛ tu i kɔ n'i sara don o de bɛ fɔ donc n'a ye ne fo ne fana bɛ Jakarija fo n'i ye Jakarija fo n bɛ tila k'an dɛmɛbagaw fo la République tchèque ce n'est pas la première initiative et je sais que ça ne sera pas la dernière initiative la République tchèque est debout aux côtés du peuple malien an n'u bɛ ɲɔgɔn ye an n'u bɛ kuma an b'a dɔn les initiatives qu'ils ont en cours pour aider ce pays et je vous assure tant qu'on peut on le fera tant qu'on peut on le fera inchallah baw bɛ fo Alassane Bo Jakite fɛnɛ kɛrɛfɛ maa dɔ tun bɛ yen nɔ ni o ye min ye an ka sifinnakaw olu ka minisiriso n'a bɛ tali kɛ Falikoro ɲɛnajɛ minisiriso yɛrɛ fɛnɛ la ayiwa olu ka nɔrabila o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Jakarija Jakite an k'ale fɛnɛ lamɛn. Ne tɔgɔ Jakarija Jakite ka bɔ commune 1 na n ka baara yɔrɔ bɛnnen don minisiriso n'o ye Farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka minisiriso ni ko ko République tchèque mɔgɔw bɛ peut-être n'an ye hakili jagabɔ kɛ ka segin kɔ dɔɔni République tchèque ye jamana min n'u ye Mali dɛmɛ depuis les premières années de l'indépendance an ka wari n'o ye franc malien a tun bɛ dilan République tchèque de depuis Modibo Kile donc olu ka partenariat bila ko tɛ
cɛk'u ye jamana minnu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sabatiya ani filanan tɛ sabanan don. Allemagne ye fɔlɔ ye, Allemagne kɔfɛ Tchécoslovaquie tun bɛ fɔlɔ. Donc Tchèque ye an ka teri kɔrɔ ye, u bɛ fɛ ka na teriya kuraya. O baara hukumu o bolodalen don n'o ye ka tɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw ka dɛmɛli sira fɛ ekɔliso kunda. Donc bi Ala ye lycée Fililabo garijɛgɛ dɛmɛ min n'a bɛ taa sigiyɔrɔma 3 la. A sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye livre ye ka bibliothèque ka denbaya ka kuraya. A dɛmɛ filanan ye machine n'o ordinateur ye dagabana machine n'o bɔra ye farikolo ɲɛnajɛ minɛnw n'o ye équipement sportif ye pour que ka denmisɛnninw dɛmɛ u k'u yɛrɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ. Ok, ni minɛn ninnu dilen kɔfɛ an bɛ se ka sigi k'a fɔ ko minɛn wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na wa? Fɛn bɛɛ ye danaya ani wulikajɔ ani timinanja. An minnu bɛ yen n'u n'anw bɛ baara kɛ an ka laɲini tɛ foyi ye dɛmɛ min bɛ se ka se an ka sigida la cogo min na ani sababu min na. Donc ni dɛmɛbaga fɛn fɛn ko k'a bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ an b'a ɲɛɲini a ka na an ka so de fɔlɔ n'o y'an ka sigida ye. Donc nin ye filanan de parce que fɔlɔ o tun ye 1 de ye o fana kan ka na forage kɛ don n'a nata n'o ye ji ka n'o di lycée ma. Donc ninnu ye filananw ye n'u nana ni fɛn a ka ca Ala fɛ ni wulikajɔ fanga bonyana mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔrɔ mun bɛna yɔrɔ wɛrɛw dɛmɛ hali ni Fililabo tɛ bawo an ka Amina ye mɔgɔw ka lafiya an yɛrɛ sababu la. Lycée Fililabo ye an yɛrɛ ka ekɔliso ye parce que an yɛrɛ ye bac sɔrɔ yan. Donc an ye bac sɔrɔ yɔrɔ min na o ye an ka so de ye. Donc ni Ala y'a kɛ ko fanga dɔ kalifa ou bien ni fɛn dɔ sera o ye k'i kɔfilɛ parce que mɔyɔrɔ ni kalanyɔrɔ o de ye so ye. Donc an bɛ lycée Fililabo minnu bɛ yan bi administration mɔturu ani ekɔlidenw ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ni Ala sɔnna ma an minnu ye lycée Fililabo kɛ n'an bɛɛ hakili to a la lycée in bɛ kɛ commune gale ye n'a kɛra commune gale o y'an ka nimisiwasa ani an ka kunkɔrɔta. Nisɔndiya kɔni o kɛra min ye kalanso min n'a bɛ se Fililabo Siseko ni a bɛ tali k'ale la ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba ni ale ye Sulemani Bengali ye ale yɛrɛ kɔni ye a ka nisɔndiya jira ayiwa a ka nisɔndiyaw kɔnɔna la an ka jɛ an k'o fana lamɛn. Ma tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que a adressera ekɔlidenw na denmisɛnninw na vraiment o ko dumanba ye ne ka lycée ka choisir o remise kama vraiment a diyara n ye fo ka dama tɛmɛ. Bon, remise in kɔfɛ an bɛ se ka sigi jumɛn de kan k'a fɔ ko kiti min an bɛna se ka nafa jumɛn ɲɛ ekɔlidenw ye? Bon, livre 400 donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u bɛ makoba ɲɛ ekɔlidenw ye parce que waati bɛɛ a ye n bɛɛ ta ko livre t'u bolo et cetera ni ne kɛra occasion an ka livre sɔrɔ an bɛ barika da République Tchèque mɔgɔw ye ka barika da Ala ye. Bon, fɛn o fɛn bɛ dɛmɛ kɛ halisa u ka dɔ fara kan pour que école in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que n'i y'a mɛn école bi bi in na an bɛ technologie bɛ niveau min na ka ordinateur caya ka livre caya ka kalanyɔrɔ dilan k'o ɲɛ vraiment an mako b'o de la an b'o wele bila ka an dɛmɛbaga bɛɛ ma a kɛra maliyɛn ye o a kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔ ye o fɛn o fɛn bɛ se k'an dɛmɛ ka denmisɛnninw bɔ nɔgɔ la o de ka d'an ye parce que siniɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye. Sulemani Bengali, proviseur du lycée Fililabo Siseko. Merci. Bengali ale ka nisɔndiyaw yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in fɛnɛ kan min ye foli ye a kɛra ka ɲɛsin EITM ma ni o bɛ tali kɛ minnu nana ka kalanbolo di anw ka finitigiw ma n'o bɛ tali k'olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la République Tchèque olu ka général ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan nka ale ka kumakan ninnu kɔni kɛra nanzarakan na ayiwa foli ni waleɲumandɔn o kɛra ka ɲɛsin maakofɔli ninnu bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra o sira fɛ halisa an bɛ taa min ye baɲumankɛ o wale ye kɛnɛ baɲumankɛ kɛnɛ wɛrɛ sigira ayiwa n b'a fɔ o sigira maa kelen minnu fɛ n'o bɛ tali kɛ jɛkulu min n'a a tɔgɔ ye Association Malienne pour le Développement et la Cohésion ayiwa kɔni ɲɛnɛmaya olu fɛ ni ale bɛ tali kɛ Dumanzana sigida yɛrɛ kɔni na ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu kɔni taara ka taa jibondon belebele ka se ka o di Dumanzanakaw ma nin tɛ baara daminɛ ye nin baara ninnu u b'a kan a bɛ waati jan bɔ ayiwa y'a yira k'a fɔ olu ka baara ninnu a bɛ kɛ maa min mago b'a la a tɔnɔ kan ka bɔ yɔrɔ min na olu kɔni bɛ taa di olu yɔrɔkofɔlen ma de ma nin baara ninnu a bɛɛ kɛra maa min fɛ ka dili kɛ walasa maaw bɛ se ka lafiya cogoya min na ayiwa ka se ka sigidaw k'olu ni laɲinɛ ka adamadenw yɛrɛ kɔni ni laɲinɛ ayiwa o baara ɲuman in a kɛra maa min fɛ o de ye Jakarija Jakite a kumara nin kɛnɛ in kan ka ale kɛrɛfɛ min ye jɛkulu yɛrɛ
n'a bɛ tali kɛ association malienne pour le développement et la cohésion a ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ tun b'a kɛrɛfɛ ni o ye Alassane Bo Jakite nka an bɛ jɛ an bɛ Jakarija Jakite an k'o lamɛn. Bismillahi mina shaitanir rajim. An bɛ don kuma la ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala bɛ bidonba yira na. O foli kɔfɛ kɛnɛ tigi tan tɛ an b'an ka dugutigi fo n'o ye Dumansana dugutigi an b'an ka alimami fo association dɔ b'an bolo yan Dumansana commune n'a bɛ f'o ma ko l'association pour l'aide aux imams de Dumansana Bakayina Sisi ale y'o président a bɛ kɛnɛ kan alimami bɛɛ tɔgɔ la commune an b'a fo an ka président n'o ye ne yɛrɛ bɛ tɔn min na politique tɔn o président Yusuf Jabara an ye kɛnɛ denfaya d'ale ma k'a fɔ k'a ka bɔ Moti a kana ka kɛnɛ denbaya ta an b'a fo ka bɔ Moti ka na Dumansana dugula in na an b'a bɛɛ fo Dumansana bɛɛ tɔgɔ la o kɔfɛ an ka jɛkulu min yan n'o y'an ka politique tɔn o maa bi yan ni madame le maire b'o la madame Kulubali Kurutugu Tarawele an b'a fo ale foli la ka bɛɛ fo o kɔfɛ Amsport Géju yɛrɛ ye kɛnɛ dayɛlɛ n'o ye jɛkulu barikama ye n'a bɛ commune 1 na jɛkulu sigilen don ka farikolo ɲɛnajɛ jukɔrɔma tintin ka farikolo ɲɛnajɛ sankɔrɔta ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u bɔ dibi la a tɔn ɲɛmɔgɔ bɛ yan n'o ye an tɔntɔn n'an kɔrɔkɛ n'a bɛ f'o ma ko Deblo mɔgɔ caman t'a dɔn an b'a fo k'a n'a ka tɔnden bɛɛ fo déplacement la mɔgɔ bɛ ɲininka ko nin kɛnɛ jumɛn est-ce que politique kɛnɛ don est-ce que association ka kɛnɛ don maa caman bɛ to kunfan na c'est le lieu k'a fɔ mɔgɔw ye crise min filɛ nin ye an b'ale de ka sigida la Bajanbugu nka ni Dumansana Bajanbugu hakilijigi de don n'a seginna kɔ dɔɔni 2020 ale de ko ale b'i jɔ ni a ka secteur ye parce que Dumansana ye secteur 7 ni a ka bon kojugu an selen yan ko gɛlɛyalen ale de jɔra jigi kɔrɔ Dumansana Bajanbugu a muso k'u dɛmɛ parti tɔgɔ la a muso k'i jɔ n'u ka musaka bɛɛ ye formation kunda dɛmɛ kunda nin ye kɛnɛ an k'a fo kɛnɛ la an y'an to kuma la doléance caman kɛra a kɛnɛ an hakili b'a don na ne ko a doléance fɛn fɛn kɔni kɛra a tɔ si se tɛ ne ye mais kɛnɛ kɔni bɛ yen a ka ca Ala fɛ hali ni ne ma gagné an k'o bɔ politique minɛn kɔnɔ n'o ye ji ye n gagné wo ma gagné wo n bɛ ji di aw ma donc 2 ans après an b'o de kɔnɔ o ji kɛnɛ de kan donc k'a fɔ mɔgɔ ye ko politique ko tɛ mais a mana kɛ cogo o cogo faamuyali a ka gɛlɛn parce que ba tɔgɔ tɛ bɔ a bolo la mais nin tɛ politique kɛlɛ ye parce que mɔgɔ minnu y'a politique t'u sɔrɔ hɔrɔnya de bɛ mɔgɔw sɔrɔ maa sanuma minnu ye kɛnɛ kɛ yan politique tɛ k'a fɔ bɛɛ ye mais hadamadenya dɛmɛni sira ani teriya ni sindiya ni jɛkuluya min b'a ni mɔgɔw cɛ ni hɔrɔnya jɛ don o de bɛɛ se yan sababu ka na jama in kafoɲɔgɔn kan yan wula in na donc politique baara tɛ nka an minnu bɛ ka kuma anw de politique mɔgɔw ye mais an fana bɛ politique kɛ k'aw de lafiya f'o fana de ka faamu Obama y'a da se kuma ma ni an yɛrɛ funteni ka dɛmɛ ɲini o ye i ka baara wagati dɔ la a b'i permettre i ka se ka na ni dɛmɛ i ka sigida la o tɛ ko waati bɛ anw ye dɛ a t'an kun ne yɛrɛ ye fonctionnaire de forage in jɔra 900 a wari tɛ ne kun mais an ka hakilina ye min ye maa o maa n'i bɛ sigida la k'e jama ɲɛmɔgɔ de i kɛra jama ka jɔn ye i seko i b'o kɛ jama ka lafiyali la bon a bɛ daminɛ ji de la ni ji bɔra yen activité fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ jama lafiyali ye
an bɛɛ kan k'o fara an ka prioritew kan ka na n dɛmɛ an ka sigida la a ka kan sababu ye ambassade de Chine l'ambassadeur a ma sira sɔrɔ ale de ye nin forage in kɛ bi Dumanzana nka nin ye baara kun fɔlɔ de parce que projet min don a bɛ fɔ ko projet intégré de don nka a daminɛ de ji ye mais a bɛ taa laban fɛn wɛrɛ la fɛn wɛrɛ min tɛ sabati ni ji tɛ yen komi promesse tali o man ɲi nka ni min sera don min na mɔgɔw b'o don nka nin ye baara daminɛ baaraw de ye an n'an ka dɛmɛbagaw an bɛna Dumanzana quartier. An y'a fɔ toga min na a bɛ tali kɛ mouvement d'ensemble pour le progrès de la commune 1 ayiwa o ɲɛma o de tun ye Alasani Bɔ Jakite ale kɔni tun bɛ Jakarija kɔni kɛrɛfɛ ayiwa kɔni ye laseli kɛ min ye u ye baara min kɛ Dumanzana kɔnɔna la a kumana ka bɛn n'o hakilina ye nka o bɛɛ lajɛlen yan'o ka kɛ foli de kɛra ni mun ye Hayidara ayiwa Sherifa Hayidara ale kɔni ye foli kɛ wale mun kɛra a ye wale ninnu fo kojugu. N'o ye yɛlɛma président Youssouf Diawara an b'ale fo o kɔfɛ M5 président o fana bɛ yan n'o ye Jakarija Jakite o kɔfɛ AMDC président n'o bɛ yan o fana ye Alasani Bɔ Jakite madame le maire Koro an b'ale fana fo dugutigi an bɛ dugutigi fo an bɛna alimami fo a bɛɛ mago ɲa tiɲɛ don nka alhamdulillah Jakarija Jakite a b'a a se la ani a jɛɲɔgɔn ɲuman n'o ye Alasani Bɔ Jakite Jakarija ale de kɛra sababu ɲuman ye an ni siniwaw cɛ ka se ka ji in sama k'a lase an ma k'a di kirisi ma a di ka tɔn ma yɔrɔ min ka di ye i ka se yen alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Jakarija fo o la ani kirisi ka bonya an b'a u fo. I bɛ se ka ɲɛ i ka du ma i bɛ se ka ɲɛ i ka i sigiɲɔgɔnw ma mais ka ɲɛ dugu ma ka ɲɛ commune ma ka ɲɛ jamana ma bɛɛ tɛ se ka kɛ dɛ. Nafolo bɔli ma nɔgɔ nin sato min filɛ nin ye sato ye 7nan de ye Jakarija y'a sababu ye anw y'a sɔrɔ jɔnni sababu la Alasani Bɔ Jakite a fana sigilen filɛ nin ye donc sababu ɲuman an b'a janto a la tuma bɛɛ lajɛlen na vraiment anw kɔni n'u ko tile fɛ a ye wuli a b'a sɔrɔ an jɔlen don n'u ko su a ye wuli an jɔlen don donc ko bonya segi u ma tɛmɛlen min ye a bɛ tali kɛ musow ka ɲɛmaa minnu tun bɛ yen nɔ ani muso tɔn minnu bɛ yen nɔ ayiwa kuma kɔni kɛra musow n'o ye Dumanzana musow kɔni tɔgɔ la u ye wale min kɛra ka se ka a wale fo ka a tanu kojugu ayiwa an ka musow olu fana ka maa min tun bɛ yen an ka se ka olu fana la. An Dumanzana musow ka da lajɛ a fɔlɔla jɔn na k'u ka sabaraw ta ka don an kan k'an ɲini k'an labɔ k'an sigi k'an lakodɔn k'an ɲininka fɛn min ka d'an ye n'o ye fulaw den ye a n'a baden Alasani Bɔ u b'a fɔ a ma ko Kiris cɛsuru cɛjan denmisɛnnin tɛ ko kokɔja a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni ale de ye an muso fɛn o fɛn bɛ yan ale de y'an dalajɛ k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ k'an don museli wo kelen na a ye bɛn n b'aw kɔ